بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا أندرك كم تقولي بي بمنا على ده بمنا فين تلقينا دلوقتي مي ولا تقولي بمنا أنا أبا منا أبا ولا تقولي بولانتان ولا تقولي بولانتان ولا تقولي بو أبصر ولا بولانتان parce que bolo kon dala nga bina fo ni akadolama wala amoshilama mais bamana ya bana bo tonjo bitu mi njongo suwando segu tonjo tu minu nindu awo ka kursi mugu ba do ajukoro awo dewa tonjo waketi tonjo tumboke awo nga sita ibaye ko abe ininga tunu bamana dogono ni moshiwu ulu bala ka amatrafa sisan kusube Allah akbar awo bamana andre ini bamana ya ablo biskafo ko bamana ya tuye fennani ladriya danaya klenia ani horonya ko folo bamana ya ko kun folo bamana ya bo hali sisa kilengelon be minu me nunu matrafa ibaye ka fo aka gelen ika bamana ye ko mafo sisa munu mona dugu kono wala munu mona yoro wala nga hali munu be bamana yere munu be bamana yere ke nam bay ka fo hal sisa kliniya usinzi mbere bado bamana ngati horo tlunga kaka horo yala yo bamana ngati horo tlunga kaka damela nam o nga ngafoti ko kadasi yoro kwa namu caman be no abala ka tunu ulula namu onga hali sisan minu mona bamana nubi bamana namu ibaye ka fo atabulu halsa Allah akbar abul la sabula moga sinzimbere badu abe mogo tsara je ka utikle nyonye mogo tsara je ka buklonga ke aw damela dame muye ibora mununa ulu fana bora mununa ulu sira do de yira ka fo ni an tabulu yi angana nini ke o ni kero ke baga yi dameche ayo o mogate se tawlu ko ablay ya fam ko ci ñu yalla namba ka kuma ñaw ko ambe kele ko me ko je kany sala ni baye to ko bado de fone o chen je kany sala ni baye ko do be na benno dola ni do ya ablay almandi yakono ni frako saga jelendo o ti ko baye nga bajema bajema pelebele able o yemandi alagor o kama foko je benendo sakala ni baye admani ala nya foti feno benendo dola katme doka figa dola ya fam emi dutike misali namu e kanga ke tamashe nyumadi ya fam nam ima ngana mungana mukela yi ma galonti la ye ima ga fiya fese manchi ya kebaye mo nyoche walma wolu malikelo o nga ni duden do ake sisan namu gela batala otichen okoni o nga ni dutigi ake du a gele duden to bela jele bu nyama dale du siga tola o wori kama foko je bene do bala ni sagala ni baye namu tabula ko do be no dokango ke o bene do dola katme hal ni ko nyumate ayu we ka fa bene do dola katme dokan ayu amba ku jenu ko bena akko chogodo ko a jarabaya majabaya ko saka ko ne lahiyai hochen beni ka barado beni blamenendo alagor beni ka ketado wa beni nafando abele adamade yakono ko de ko a jarabaya majabaya ko saka ko ne lahiyai hochen eflene ibara jo barala namu ibanyedo onga bugare tereta misali ale politique nyamogo e sigatola politique de don nam ubedi onga yala ale bisika foko fa ke e nyona biya abigeleya ubedi abigeleya o ka gelene e fonon sele no bara la yoromina e bisika foko ka ke tereta nyona bi politique la politique la maniye wala bindi beni nafando nga esko korwa jira ka fon nafante elawa ay gote esko korwa jira kon nafante tereta fa parce que amasa de barake wa o beni nafande do beni ika keta do ko jibena bolisira awo jibena bolisira do ko nga foko la yayi sagai sabula kabia ko jujon
ale bi ko ye mais joro te kelen de joro te kelen ye côté ko ni tara misiri la ni misiri fara cogo cogo al mami joro toy beni joro te wa koy beni joro mais joro te kelen joro te kelen tiɲɛ ko misiri fara cogo cogo al mami joro bi toy awɔ e mun ne bile o tiɲɛ ye o ale parce que a bina fɔ ale ye bina fɔ kurun bolibaga ni ko mobili mana fa cogo cogo chauffeur ka sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ dɛ a tɛ to la a bɛ ten de bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ ni sigiyɔrɔ don nka yɔrɔw tɛ kelen ye alhamdulillah bisimila danfara bɛ ko ni ɲɔgɔn cɛ fo mɔgɔ ko faamu wala k'a fɔ ko karisa sigiyɔrɔ ye nin ye ale ka fitamanciya tɛ nka ala ye bɛɛ bila yɔrɔ dɔ de la ala ye fugula dɔ don bɛɛ kun na naamu an bɛɛ kan kunkolo to an ka fugula kɔrɔ n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn dalafa an bɛ bɛn fana an bɛ bɛn o la fana an bɛ ɲɔgɔn faamu fana awɔ ayiwa bisimila tabarikala naamu bi ye araba ye marisi kalo tile 23 don san 2022 naamu fasiribɔ kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ dɔw ko ten ko marisi kalo dɔgɔkun jugunin ne ko ɲinan da kɔni o lakarila ka ban sabula marisi kalo kɛlɛ cɛfarin dɔ yɛrɛ fana ale fatura naamu ni o ye Sumeli Buboyi Mayiga ye an bɛ dugawu dɔ k'a ye abila ye ala ka yafa ma ala ka hinɛ la amin ya rabbi diɲɛ ninnu de ye a kɔni kuma b'a la ka caya nka diɲɛ nin ye tubarikala fɛn bɛɛ n'a taan bi ko fɛn bɛɛ n'a sababu fana don o kɔni a m'a kɛ cogo o cogo a bɛ sɔrɔ k'a sababu de kun kan ka kɛ nin ye siga t'o la awɔ an k'a bila ala ka minɛn kɔnɔ amin ya rabbi le sɔr faso ka fasiri ɲɛta a ko di sɛnɛ cuala donba ni olu ka tɔnsiba min bɛ to ka kɛ ni y'a ta ko 12 ye n'a bɛ wele ko session du comité exécutif national de l'agriculture a ɲɛmɔgɔya tun bɛ fanga ɲɛma Dr Sogɛli Kokala Mayiga bolo k'u bɛɛ n'a kan k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ kisa min na sisan fanga min b'a la ko ka fɛɛrɛ kɛ a fanga kana jigin ani an bɛ sɛnɛfɛn minnu sɛnɛ ka fɛɛrɛ fana kɛ olu ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan nɔ ka kɛ makoɲɛfɛn wɛrɛw ye cogo min na o bɔlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Sumeli Buboyi Mayiga ko ale kɔni fatura ko politiki ɲɛmɔgɔ caman kɔni y'a ka dusuma kasaya jira ko siratigɛ la ni tasibilaw kɛra ka ɲɛsin a ma Mali ni Tunisie samatafsɛgɛw bɛ labɛn na Kabala ko kɔni b'a la ka a ko labɛn ni sɛbɛ ye kosɛbɛ cɛmancɛ fanga baaraw tɛmɛsira la sɛbɛncɛra k'a fɔ baaraw bɛ bolo min kan ko a b'a la ka taa lamɛrikɛn jamana ji min sira fɛ Abilaye ayiwa l'indépendant ale ko di ko Sumeli Buboyi Mayiga ka sukɔɲɔw bolodalen suturali bilalen no ka sini la nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ko politiki ɲɛmɔgɔ kɔni ye a ɲini k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw ka kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen don mun bɛ wele ko enquête indépendante walasa ka ko ɲɛdɔn ka ɲɛ fatuli in kɛra lahala minnu kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen faamu o kɔfɛ ko kulu min bɛ wele ko mouvement Mali ko olu kɔni ye tɔnsigi dɔ kɛ kununko k'a jira k'a fɔ ko u ye jalakili sɛbɛn dɔ don Jean-Yves Le Drian ni a denkɛ kama walasa sɛgɛsɛgɛli dɔw ka kɛ u ye yamaruya sɔrɔ cogo min na ka Mali passeport dilan ani carte nina o de senfɛ o y'a ɲini k'a fɔ passeport bɛ dilan ni kunnafoni minnu n'o ye base de données ani carte nina ka k'olu ka segin ka na Mali kɔnɔ ka bɔ Faransi o kɔfɛ ko Mali finɛtigiw kɔni ye Bamaciw ka kɛlɛ dɔw kunbɛn ko mɔgɔ 12 kɔni fagara Bamaciw ka kulu kɔnɔna na les échos wele ko Sumeli Buboyi Mayiga dalen kun don bɛɛ ya fanga la n'o ye démocratie ye a dalen kun don jamana fana na ko politique mɔgɔ caman kɔni y'u ka hakilila di a fatuli kɔ Amadu Aya ale y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ kun don min ye a ka ɲɛnamaya fanba Amadu Aya jumɛn bolo Amadu Aya politique ou Amadu Aya Sadasu ni Amadu Aya politique mɔgɔ Amadu Aya ye ko a y'a ka ɲɛnamaya fanba kɛ démocratie kɛlɛ de la ko ji fana cuala don hukumu kɔnɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji senuman sɔrɔ cogo min na ni san 2000 ani 30 cɛ Abdoulaye Ndane l'indicateur du renouveau
nga sementia ka fo boni kele min kera yinno bingara bini min kera mali finitigo kan o ablanda no ko akon frako mafla nga ko finitu ka dan kel labana ko chaman ba farala o jam kulu hake ka monon ni tura ko dafe sulasi kunda abla ko defa communication ajira ka fo ko adama Traoré galon chaman daula o ko ma chama fa mono tichen wi naam o ko na jara kle sewendo do akama shara nyakoro naam baloko strategela o ko sanyoni kiringi abla nan ko balaka tono ko sube jamana en kono watila imam Mahmoud Diko naam ale ye nyefol do ke kumina amanga smali do wati nununa ndiga tere mo bolu no do kalama o ka jira fana ka fo office du Niger konnana la kanambalia mimbe no sisa ko mo ni ulubalaka nyangata ka so ke geleñi o ku ya nyini jamana nyamo fe ku ka janto wirela mo mun to amuto nuta ba ko kuna no be wule ko malvi o ko ba ko mara nyama no gouverneur yi ale ko na jira ka fo ko amada ka tun ba ko dingana walu ka ke o mire fana mitalike jemina tu sangare ni kena ko ministry do kala tasibla kerengan ke ka nyeshi mako mamunu ni tura démocratie kala la mali ko nable tubarakallah sentinel sud abdou ko colonel Asmi Gotaye faso de nyumaya tamasien ya foti non mire fana mitalike sumulu boy may ga ko ale ko ni dunya to jemi ni afin belajili fuye ko akoni taraka dunya to o kofe ko ka malibla afin belajili ni sanche ani Abdul Karim Kawara ko tasibla kra ka nyishi ale fana ma stambinan nifla afagalen ko ablay tubarikal le canard déchaîné na jamu bi kuma jannu malaga kuma bi champ de métier nyamgo ba modu mengoro Traoré nam ko a jalakileno ka fo ko aye musaka do nganamu lojuma sosu dili ko stratkela iye o mo do balaka ni ngandala kana mo folo ko afora uyere ko to bi se gafe mi ngano lisire ko tenyere o mo do mengoro Traoré ko ni yera jole flen ya ajira ka fo ko lisi babulu gafe mabulu ka yiro la ko gafe fleni o doro fona ni ajala kika fo ko afora ko ba fora ko ay wore rek klakla akko fana senfe o mais dalge modu do téléphone kelen ko ka kuna fona chama soro o ye ajira ka fo ko aka yafa alima aywo Jawdo awo kuma do kiete awo jamme bi kuma awo ka ke comme si tinyedo fo mo ko famu abi fote voilà so ngana kuna fo ntelo me kunchena le yable tabarakallah bamana André ibéon ibéon bien era de nia ibi sene do sene sene awo ebi suma anishi danfarado suma anishi suma ni shi suma mina fo ye sene bande ye mun soro furu kono shi we be nyanatige mun wuluma nyuma ba mun wuluma ka boala ne san ile mana ibi olu dankura ye kata turu donc ja haliti sene la ibi doni do abla amena sene na amena sene ay chamangere ebe jigine do jigine balo marawro ye balo fo marawro mi sumi kono du kono nam abugu solamadu abi korota ka woduma nam ka gawakuru ndo akoro ka le wudu akoro ka joka kuri nam d'accord sanyo kenyige kaba ani malo ebu korodo nu danfara do bo sanyo ali ni kirenge danfara munye sanyo bisiga jaku kusobe ja ni sanyo ko gela kera sanyo bisigo ku o ni sanyo fana wulula way ka fo ale wulu jamanjanindu ka kiso noro len to ala naam o sanyo
saɲɔ n'a bɔra a b'a tile m'o fɔ a b'a jan o de ye tileniya ye ladiriya saɲɔ ye tileniya ni ladiriya maaw ka sɛnɛfɛn de ye an ka taa fɛ keninge dun keninge n'ale wolola i b'a ye n y'a fɔ ten fɔ ale tɛ sanjiko gɛlɛyaba ku nka n'a wolola fana a b'a kun suli o de kama anw fɛ an tɛ keninge fɛ parce que kuma suli fɛn don parce que n'ale ɲana dɔrɔn a b'a kuma seli a kuma seli yɔrɔ minɛ maloya ala kana malo o de kama n'i taara yɔrɔ caman i b'a sɔrɔ saɲɔ bɛ di baganw ma n'i taara yɔrɔ caman la dutigi tɛ saɲɔ dun fɔlɔfɔlɔ de ma fɔ sisan de sisan gɛlɛya kɛra kaba dun bon kaba ale ye tɔw wolo bɛ sanfɛ nka ale ta b'a camancɛ la ale den bɛ a camancɛ la den b'a camancɛ la ale b'a den bambu de a b'a den bambu saɲɔ o de ye faamaw ta ye ani dutigiw ta ye anw fɛ ko kaba u maɲɔ k'o ye sutura dan de ye parce que ale fo a dumuni yɔrɔ la u bɛna fara bɔ la ka a kisɛ bɔ sinon a suturalen don a suturalen don a sɛnɛyɔrɔ la a suturalen don a ba la a suturalen don a kariyɔrɔ la fo a dun yɔrɔ de waati min mɔgɔ cɛla ma de u b'a fara bɔ a la k'a yira mɔgɔw la k'a bɛ taa kaba ye sutura de kaba ye sutura fɛn ye o de kama aw bɛ kaba dun kaba ka d'aw ye kosɛbɛ an fɛ sɛnɛkɛlaw bɔ kɔrɔ don sa bon maintenant malo bon malo kɔni ye jilafɛn de ye malo ye jilafɛn ye ale tɛ janya kosɛbɛ ba ten nka a fana wolo cari-carilen don n'a fana ɲana yɔrɔ dɔ la i b'a ye k'a fɔ o kun bɛ suli a bɛ fɛrɛ ko ni malo ɲana a bɛ fɛrɛ a bɛ cɛrin cɛ o kɔrɔ yiriwa malo ye yiriwa fɛn de bonya fɛn de don yiriwa fɛn n'ale ɲana dɔrɔn a bɛ fɛrɛ n'a fɛrɛ dɔrɔn a ka caya voilà donc o ye yiriwa de ye donc si hadamaden bi yiriwa n'a bolofɛn ye i muso ni denw ni balimaw o de kama n'i taara yɔrɔ caman i b'a sɔrɔ malo de dun ka ca ni to ye o yiriwa tamasiyɛn o yiriwa tamasiyɛn n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi bamanan tɛ ne tɛ sɛnɛkɛla ye dɛ mun na bi ne m'a deli k'a f'i ye n'i bɛ min yɛrɛ dɔn bamananya la n ko a y'a daminɛ n ko bamanan caman t'o dɔn e ko tɛ yan ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye bi hali sɛnɛfɛn a mara cogo a kɛ cogo o b'a kɛ a bɛ dɔn donc sɛnɛ tɛ maa tɛ sɛnɛ k'i kun fɛ i tɛ kɛ sɛnɛkɛla ye gansan o ye tiɲɛ a bɛɛ n'a dan waati fana don a bɛɛ n'a dan waati a bɛɛ n'a tigɛ waati a bɛɛ n'a dan yɔrɔ bɛɛ n'a dan yɔrɔ fana voilà a bɛɛ n'a bɔ cogo voilà a bɛ kɛ ten an b'a fɔ i kanubaa dɔ bɛ yen ko k'a foli f'i ye naamu Nasun Traoré ala ka nasuru a bɛ système la ani Amadu Namiɲɔ Gindo ka baara ɲɔgɔn dɔ kado kɛni yan ale ye kado kɛni ye ani jɛ tuguni ayiwa an famana ba jɛnɛ de ma ale fana ma lamɛn kosɛbɛ ala ka dɔ jɛnna awɔ an da to ten an b'a to ten n'o tɛ e kanu b'a nɔ n'an b'a bɛɛ fɔ an bɛ jugu caya sini ayi n'an ko an b'a b'a fɔ an bɛ jugu de caya o ye tiɲɛ ye nka tuma dɔ an bɛ to ka kelen dɔw fɔ mɔgɔw k'a faamu ten voilà fo mɔgɔw ka bamananw ko hali hadamaden n'i ko i b'i fari yɔrɔ bɛɛ fɔ a sera yɔrɔ la e bɛ yɛrɛ b'i yɛrɛ neni o ye tiɲɛ ye voilà awɔ i jara mɔgɔw k'a faamu ten ji tɛ yen